Foli b'aw bɛɛ lajɛlen Malien cɛ ani muso denmisɛn ale ni mabakɔrɔ Mali kɔnɔ ka taa se a kɔkana kan ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛni o bɛ bɛn avril kalo tile 20 san 2026 aw ye aw dan ka se aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na. Bakɔrɔba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna walawala k'o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ. An ka furancɛla fanga ɲɛmaa Général Assimi Goïta ale ye hakilina kuraw ta ka kɛɲɛ ni fɛn min kɔni ye bɔlɔlɔkan sira ko nasiraw fɛ ka an ka baaraw ta ni ka o kɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugu jukɔrɔ nafolo ni an ko o ma ko code minier olu la baaracogo o ɲuman o kan. Bakuruba filanan o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye ko siraba kan sariyaw olu sɔsɔli o tɛna to masi kɔni kɔ ka fɛn min kɔni fintigila ka maa 300 ɲana bɔɲɔ ko ka baaradege kɛ olu kunna siraba kan sariyaw olu batocogo o ɲuman na. An bɛna da don la ko walawala ko da aw tulo kan ka bi kunnafoniya ni ka o kuncɛ saheli kunkan ko kuma olu taara ka o fɔ lomekaw olu fɛ yen nɔ ka o kumakun ta ni ka o kɛ fɛn min kɔni yɛrɛma hɔrɔnya ye ni an ko o ma ko souveraineté ale ni basigi saheli jamanaw ni o ye cɛncɛka jamanaw olu kan ne togokaw olu fɛ yen nɔ ni Mali min donna o daraja in na. Ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan ka se. Ka ɲɛda kura di Mali kɔni dugu jukɔrɔ nafoloko o la baarali bunakun kan an ka furancɛla fanga ɲɛmaa Général Assimi Goïta ale ye hakilina kuraw ta hakilina minnu ni o dɔw bɛ tali kɛ la modernisation ni an ko o ma ko bɔlɔlɔ siraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka an ka fɛn min kɔni dugu jukɔrɔ nafoloko baaraw ni an ko o ma ko cadastre minier ka o ta ka o kɛ bɔlɔlɔkan siraw fɛ walasa fɛn min kɔni ye an ka dugu jukɔrɔ nafolow ye olu baaraw ka kɛ fɛn min kɔni jɛlenya ale ni kilennenya o kɔnɔna na walasa fɛn min kɔni ye caman o ka se ka bɔ yurugu o nasiraw la walasa an ka dugu jukɔrɔ nafolo minnu ni olu bɛ bɔ o ka se ka jamana yɛrɛ ale nafa an ka jɛni ka an ɲamada sɔrɔtaw fɛ ka bɔ an ka kunnafoni ɲininaw olu yɔrɔ. Jamana ɲɛmaaso ni o ye Palais de Kuluba ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye kɛnɛ ɲɛ minɛ ka bɛn ni jumadon ye avril kalo tile 17 san 2026 a bɛ tali kɛ sɛbɛn yira la sɛbɛn yira min n'a bɛ an ka dugu jukɔrɔ sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen ka a ka ja sanuko yɛrɛ kɔni ta fanfɛla i b'a ye k'a fɔ ni sɛbɛn kura min yiralen yɛrɛ kɔni filɛ ale bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fana ye dugu jukɔrɔ sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ an fɛ a bɛ fan o fan na min ye ayiwa a si da hakɛ ani fɛn kelen jumɛn de kɔni don ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ko olu da kɛnɛ kan. Cadastre b'a fɛ k'a fɔ fɛn min don maliyɛnw de y'a dilan cadastre yɛrɛ ye fɛn ye n'i ye sɛbɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ titre minier ko fɔ jɔn ta don a bɛ yɔrɔ jumɛn a ka dira san joli kama o de ni o sɛbɛn ninnu bɛɛ i n'a fɔ Wagaduguba o de cadastre ye an y'o dɔ de kura dilan parce que kɔrɔlen tun man ɲi kɛnɛmamɔgɔ dɔw tun y'o dilan k'o d'an ma an y'an ko o ta Mali bɛ taabolo min na bi an tɛ se ka baara k'o la donc an ye seginna o da k'an ye cadastre kura sigi maliyɛnw de y'a bila sen kan Mali service fila bɛ yen KSF n'o ye ministère des finances ka service dɔ ye min bɛ service dɛmɛ informatisation ko la ani DNGM n'o ka baara yɛrɛ de ye titre ko ni fɛnw ye dugujukɔrɔ nafolo ko fɛnw ye olu de ni baara kɛ donc ka ni cadastre kura bila sen kan nafa jɔn b'a la a b'a to bi Mali de ta ka cadastre ye a tɛ yɔrɔ wɛrɛ si a b'anw de bolo o ye fɔlɔ ye filanan n y'a fɔ cogo min maliyɛnw y'a kɛ fu maliyɛnw de y'a kɛ fu jamana ye ni cadastre ani service tɔw fɛnɛ donnen bɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ sisan trésor ani impôt a n'o bɛɛ donnen bɛ ɲɔgɔn na n'i ka dossier fɛngɛ i bɛ se k'i ka paiement kɛ trésor la k'a sɔrɔ i ma wuli ka se DNG ni fɛn o bɛ se ka kɛ sisan numériquement a nafaw ka ca i bɛ se k'i to fɛnɛ an bɛ se k'a dɔn fɛnɛ an ka dugukolo kan minnu bɛ ka sanu bɔ kɛ ni yuruguyurugu la sisan k'a sɔrɔ sɛbɛn t'u bolo o yɔrɔw bɛ yen parce que sɛbɛn bɛ yɔrɔ la o bɛɛ dɔnnen don donc ni sanu bɛ ka bɛ yɔrɔ la papier tɔrɔ bɛ na o fɛnɛ bɛ dɔn donc a bɛ se k'an dɛmɛ kɛlɛli fɛnɛ kama olu fɛnɛ kɛlɛli kama nin bɛ a kɛ an ka dugu nafolo ko hali bi a bɛ kan ta ye an y'a fɔ cogo min na a baara bɛ na ɲa de sisan sabula n'a fɔra ko gestion informatique o ye de k'a fɔ k'a ta kun fo kun a bɛɛ bɛ kɛ ni machine ye i b'i to yen nɔ la k'i ka demande kɛ DNG fɛnɛ b'a ka baara fɛnɛ kɛ n'i kan ka rapport bila ka na a bɛ f'u ye k'a fɔ i ka rapport a bɛ retard la fɛn caman de bɛ se ka kɛ ni fɛn ye. Bamakɔ faba kɔnɔna na fɛn min kɔni sous-officier 300 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko ni olu ye an ka finitigilakaw ye ka bɔ fɛn min kɔni police nationale ye ale yɔrɔ la olu kɔni baaradege taara ni ka kɛ o kunna ka yira k'a fɔ ko nin mun taara ka o kɛ laɲini o tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ka se ka fɛn min kɔni ye an ka finitigilakaw ni o ye lakanatigilamaw ye fɛn min kɔni ye maaw ka se ka taga ni ka segin baaraw ni ka olu kɛ ka sirabakan sariyaw ni ka olu bato. Samedi don avril kalo tile 18 san 2026
baarakalando ale nun donna fɛn min école de police ale yɛrɛ kɔnɔna na nin baarakala min ni ale nun donna an ka jamana kɔnɔ a bɛ tali kɛ fɛn min code de la route kura min ni olu sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ san 2023 waatiw la ka se ka olu fɛn min ɲɛfɔ polisilakaw ye cogo min na an b'a ladɔnna k'a fɔ polisi maa 300 bɔɲɔgɔn ko olu de kɔni yera nin formation kofɔtan ale kɔni kɛnɛ kan fɛn min école de police yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye atako fɔlɔ ye an b'a ladɔnna k'a fɔ ANASER maaw ka fɔlɔ a yɛrɛ k'a fɔ ka laɲini ye min ye o de ye k'a fɔ code kura in ale bɛ se ka ɲɛfɔ polisilakaw ye cogo min na olu minnu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ fɛn min siraba yɛrɛ ale sariyaw labatoli ma an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na. ANASER ka ɲinan programme d'activité la a ɲinina k'a fɔ ko ka code de la route vulgariser kosɛbɛ donc an y'a laɲini kana bi kana kuma polisiw fɛ minnu ɲɛsinnen don a appliquer fan dɔ ma walasa olu ka se ka code in yɛrɛ document in faamu k'a kɔnɔ ko dɔn walasa u ka se ka appliquer ka ɲɛ an ye polisi hakɛ min ta nin baara in kama o bɛ bɛn mɔgɔ 600 de ma mais bi ye sigi kun fɔlɔ ye an ye mɔgɔ 300 ta bi ni ala sɔnna a ma samedi wɛrɛ an bɛ 300 wɛrɛ ta bon an bɛ se ka min fɔ o de ye k'a fɔ n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ accident 100 o 100 ka se 30 ɲɔgɔnna ma o sirilen don vitesse la vitesse ye jumɛn ye dantɛmɛ boli de ko don ale dun code kɔnɔ ale dan sigilen don k'a fɔ ko ni an dɔ bɛ boli dugu kɔnɔ an kana tɛmɛ 50 km/h kan n'an bɛ boli kungo kɔnɔ an kana boli ka tɛmɛ 90 km/h kan donc ni an y'o labato a ka ca la a bɛ caman bɔ an ka accident na sabula vitesse de ye fɛn ye ale bɛ kɛ sababu ye ka accident kɛ wa a bɛ kɛ sababu ye ka accident juguya fɛnɛ. An b'a ladɔnna k'a fɔ polisi ɲɛmaa danga ale y'a yira k'a fɔ nin waleya min ni a kɛlen filɛ ANASER maaw fɛ a ka foli ani waleɲumandɔw bɛɛ ka ɲɛsin u ma nin waleya kofɔta min ni a kɛra a bɛna kɛ sɛbɛn sa polisilakaw u ka se ka nin code kura in ta ka baara kɛ n'a ye cogo min na an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na. Mɔgɔ i bɛ baara o baara la i kan k'a ɲini k'a ɲɛdɔn bon mɔgɔ min nana ka n'i dɛmɛ i ka baara ɲɛdɔnni na vraiment i bɛ se k'o de fo donc ANASER ye nin kɛwale min ta nin ye bi ka nin kɛ a diyara an ye kosɛbɛ donc an b'a ɲini a fɛ a ka continuer toujours ka polisi maliyɛnni dɛmɛ a ka baaraw la ni baara ɲɛdɔnni ye bon n bɛ min ɲini u fɛ o ye ka baara ɲini k'a ɲɛdɔn n'i y'a ɲɛdɔn fɛnɛ ka baara kɛ ka ɲɛ parce que fɛn dɔ ye ka i kalan i kɛ fɛn si dɔn maintenant n'i y'a si dɔn kɔrɔ i ka se ka baara kɛcogo ɲuman kɛ donc maintenant an bɛ min ɲini u fɛ sisan baara min kɛra u ka se ka baara in kɛ ka ɲɛ u k'a faamuya cogo ɲuman na en même temps minnu bɛ chance sɔrɔ fɛnɛ tuguni ka se ka nin formation in kɛ olu fɛnɛ u ka se ka olu la dɔnniya la donc bɛɛ bɛ nafa la o cogo la o de ka d'an ye. An b'a ladɔnna k'a fɔ nin code kura min ni ale talen filɛ an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ fɛn min sirabakan sariya ale bɛ se ka labato cogo min na ha ka ja accident ba min n'o bɛ an ka jamana kɔnɔ caman bɛ se ka bɔ o la cogo min na walasa maninfinw ni ka se ka kisi siraba yɛrɛ ale sanfɛ. Lomekaw olu fɛ yen nɔ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli bunakun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye an ka ministre des affaires étrangères ye ale kɔni ɲin don n'a darajɛ la min taara ka o kɛ Togo kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ AES ale kun ka ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Saheli ale kɔni kun kan ko kumaw olu kan fɛn min kɔni hakilina kuraw ye olu taara ni o bɛ na ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma ni bɛn ale ni fara ɲɔgɔn ka baara ye walasa fɛn min kɔni basigi o ka se ka sabati Saheli jamana alew kɔnɔna na cogoya min na fo ka taa se yɛlɛma hɔrɔnya o ka se ka sɔrɔ ni ka o sabati cogoya min na an ka jɛni ka a ɲɛmada jasɔrɔlenw fɛ. Monsieur le ministre des Affaires étrangères. Sibiridon avril kalo tile 18 san 2026 Abdoulaye Diop ni o ye Mali ministre min ni a ka kɔnɔsɛn don jamana ani jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛnabɔli ma ale kɔni y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa fɛn min ye Togokaw fɛ yen Lomé an b'a ladɔnniya k'a fɔ a taara fɛn min ye kɛnɛ dɔ kɛnɛ kan kɛnɛ min n'o bɛ tali kɛ Saheli jamana ale kunkanko kuma o fɔyɔrɔ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛba min ni o kɔni sigilen filɛ Lomékaw fɛ yen ko nin kɛra sababu ye sa Mali ministre min ni a ka kɔnɔsɛn don jamana ani jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛnabɔli ma ani o ye Abdoulaye Diop ye ka se ka kuma ta ka se ka fɛn min ye Saheli jamana ha ka ja AES jamana ale kunkanko kuma fɔ a yira k'a fɔ a ka foli ani tɔnni ani woloɲumandɔn bɛɛ ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu bɛ n'olu kɔni kelen ka AES jamana kɔni ale bisimila an bɛ waati min na fɔ bi ka a ka hakilinaw kɔni labato n'o bɛ tali kɛ souveraineté ko ale kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ Abdoulaye Diop ale ka kuma na sa a yira k'a fɔ AES jamana kɔni ka d'a ma tugu jamana si ye u ka jamana kɔni a dayɛlɛn don jamana bɛɛ lajɛlen jamana o jamana de bɛ yen kungilan bɛ AES jamana n'i y'a dɔn k'i bɛ se ka o bonya fɛn min ye olu kɔni tɛgɛ fila jannen bɛ ka i makɔnɔ ka i bisimila an ka jamana ninnu olu kɔnɔna na Abdoulaye Diop a yira k'a fɔ fɛn min AES kɔni kɔnɔna na sa ni o ye Sahel jamana ye
ye mankan mun be yen bi mankan in kɔni tɛ AES jamana kɔni kelen ka jamana mankan ye an bɔra donna k'a fɔ banbagaci kelen min o be an ka jamana kan a ka ja Sahel jamana ale kɔnɔ ko a sera ten jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan sa ka fɛn min banbagaci wale kɔni kɛlɛ ka bɔ Sahel ale kɔnɔna na sabula Abdoulaye Diop ale ka kuma la a yɛrɛ k'a fɔ tant que AES jamana ha ka ja Sahel jamana ale kɔni ma basigi fɛn min ye basigi o kɔni namandi diɲɛ yɛrɛ ale kɔnɔna na sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko Sahel ale kɔni ye yɔrɔ ye sa yɔrɔ min ni fɛn min ye basigi kan ka na a kɔnɔna na wa a tɛ se ka kɛ fiyewu jamana kelen ale ka wulikajɔ o sababu la sabula jamana bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan ka banbagaci wale kɔni o kɛlɛ ka bɔ fɛn min farafinna cɛncɛn ka jamanaw olu kɔni kɔnɔna na Abdoulaye Diop ka kuma kuncɛ kumaw la sa a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ min ɲini a ka kuma laban na o de ye k'a fɔ jamanaw ka se ka fɛn min ye Sahel jamanaw olu kɔni dɛmɛ cogo min na ka kɛ n'u yɛrɛ ka laɲini o an'u ka kunkilennaw ye n'o de o ye fɛn min diplomasi sécurité ani développement o tasiraw fɛ ni jamana o jamana de y'a dɔn i labɛnnen don ka o kɔni dɛmɛ o sira fɛ k'u tɛgɛ fila dalen bɛ ka i kɔnɔ Sahel jamana ale kɔnɔna ha ka ja AES yɛrɛ ale kɔnɔna na avril kalo tile 10 ale ni 7 su ka dugujɛ a tile 10 ale ni 8 na an ka supermarché min bɛ anw fɛ yan ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko China Mall ni o bɛ a Bamakɔ ACI 2000 kɔnɔna na ale kɔni garisigɛra tasuma jeni na ka kɛ ni an ka lakana tigilamaw ni o sapeur pompier maaw ye olu ka wulikajɔ ye walasa fɛn min kɔni ye tasuma ka se ka dankarikɛ o la cogoya min na an ka jɛni ka an ɲɛmada ja sɔrɔlenw fɛ minnu taara ɲini an ka kunnafoni laselaw fɛ Mali fintigilaka minnu bɛ yen ni olu ka cɛsiri bɛnnen bɛ kɔlɔlɔ ni gɛlɛya mun b'an sɔrɔ dugubaw kɔnɔna la a ka ja an ka sofurukun yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka se ka olu dalasa ni u bɛ wele ko sapeur pompier olu ka cakɛda min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele intervention rapide wa fɔ ka taa se min ye u ka unité de protection civile a kɛtɔ b'a la wa min ni a bɛ Bamako olu ka intervention rapide n'o y'u ka senteliya o kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye k'a daminɛ min ye wa avril kalo tile 17 ka taa bila tile 18 o su yɛrɛ kɔni na san 2026 tasumaba o kɔni o kun ye an ka min ye feerekɛyɔrɔ min minɛ n'a bɛ wele supermarché China Mall wa ka se ka o minɛ ACI yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka ninnu ka cɛsiri kɛra sababu ye wa tasuma in a kɔni a dala kuru la u lasɔmina kabini su yɛrɛ kɔni daminɛ min ye u ka cakɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ACI yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu wulila k'u senfa biribiri ka se min ye kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan wa ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ min b'a to tasuma in o na se ka tigɛ fɛɛrɛ min b'u bolo an'u ka teliya n'u ka faamuya o sera ka kɛ sababu ye tasuma in a dala kuru la min bɛ tali kɛ wa ɲɛma yɛrɛ kɔni na ni o ye colonel Adama Jatigi Jara ni ale ye directeur régional de la protection civile de Bamako ale kɔni y'a yira k'a fɔ tasuma in a sera ka dala kuru a waati yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa min kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye magasin ale yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen o kɔni ma dekun yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ a ye a yira k'a fɔ fɛnɛ wa n'i donna magasin yɛrɛ kɔnɔ fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tigɛlen bɛ ko o fɛɛrɛw fɛnɛ sera ka kɛ sababu ye min ye tasuma ale kɔni o dala kuru la cogoya min na a ɲininiw natɔ senna halisa wa sababu ka se ka olu yɛrɛ kɔni ko olu da kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan o kama jamana marabaaw ye weleli kɛ wa min ye jamanaden a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen a ka ja jagokɛlaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma u jɔyɔrɔ ye min ye u ka se ka u hakili to o yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min ye tali kɛ lakana sira yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ a ka ja tasuma o kana wuli jagofɛnw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la Amadu ale ni Mariamu olu ye an ka seko tigilamaba dɔw ye minnu ye u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ Mali ka seko ale ni dɔnko o yakubayali la diɲɛ seleke naani bunakun kan o nasiraw fɛ ka kɛ ni hima fila ninnu ka fara ɲɔgɔn kan ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye filimu o tara ka o kɛ o tɔgɔya la mun bɛ u ka jɛnatigɛ baaraw ni ka o bɛɛ lajɛlen ta ka o fɔ min baaraw tara ka o kɛ Bamakɔ faaba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a filimu kɔni projection ni o tara ka o kɛ an ka maaba caman olu ɲɛma minnu ni u ka baara bɛnnen don an ka seko ale ni dɔnko o yakubayali nasiraw fɛ ni an ko o ma ko les autorités culturelles la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka artiste ninnu yɛrɛ fana ka somasurun olu kun bɛ a kɛnɛ kan ka fɛn min kɔni ye u ka tagani ka segin baaraw diɲɛ seleke naani bunakun fɛ u ye min kɛ Mali ale tɔgɔya la ka o ta ka o yira diɲɛma la an ka jɛni ka an ɲamada an ka ɲɔgɔn tolonkɛ yɔrɔ min bɛ an fɛ yan nɔ Bamako n'a bɛ wele Ciné Magique de Bamako ale kɔni kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ min ni o ye maa caman kɔni bisimila minɛ bisimila min n'a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ja dɔ senfɛ o yirali min bɛ tali kɛ Amadu Bagayogo ale ni a muso Mariamu Dumbiya olu kɔni ye min kɛ adamadenya ani dɔnkili yɛrɛ kɔni ta sira fɛ ka kɛɲɛ ni jumadon ye avril kalo tile 17 san 2026 nin baara in a filimi walima ja in a bɛɛ lajɛlen labɛnna maa min fɛ o de Ryan Marley min ye sanga 87 o kɔnɔna la wa u kɔni ye a yira san 50 baara ani san 50 sigi min n'o o kɛra Ala ka ɲin'a la Amadu Bagayogo ale ni a furumuso ni o ye Mariamu Dumbiya
k'a daminɛ kabini an fɛ yan nɔ Bamako fo ka taa diɲɛ kɛnɛ belebele olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sanfɛ nka nin kɛnɛ belebele min fɛnɛ sigilen filɛ u tɔgɔ la a kɛra min ye jamana minisiri min n'ale ka cɛsiri bɛnnen bɛ an ka seko ni dɔnko ma Mamun Dafe fo ka taa se Ala ka hinɛ la Amadu Bagayogo a yɛrɛ furumuso Mariam Dumbuya fo ka taa bila u ka denbaya olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ a ka ja maa minnu ni olu kɔni ye misigi ale ni sinima k'o kanu ni jaabi ni a yirala a kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min bɛ tali kɛ an ka jamana marabaaw la olu kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'o kɛ k'o ɲɛsin wa min bɛ tali kɛ banbaatɔ ale ni a furumuso yɛrɛ kɔni na bari k'u kɛra sababu ye Mali seko ni dɔnko k'a lase diɲɛ dugubaw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko bi an bɛ waati min na minisiri kɔni ye a yira k'a fɔ min ye tasi kɛrɛnkɛrɛnnen ye ale b'o wele ka se k'o da k'o kɛ Amadu Bagayogo yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wa ani a ka timinandiya ani a ka timinaminɛ fo ka taa se a ka seko ani dɔnko k'o bɛɛ lajɛlen fo a ka ja a yɛrɛ furumuso n'o ye Mariam Dumbuya ye bi an bɛ waati min na u ye jɔyɔrɔ min kɛ Mali ayiwa a dɔnkiliko la fo ka taa bila min ye a seko ani dɔnko yɛrɛ kɔni fɛnɛ la Mali kɔnɔ a ka ja diɲɛ jamanabaw kɔnɔna la. Nin bɛ dansi kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin kan an bɛ aw fo aw ka kulomajɔ la an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati nataw la kunnafoniya wɛrɛw olu walawalali kɛnɛ kan wasalam.